Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 1 o talango sira anw fɛ yan o waati kelen kanbagaw filɛ ni madame Konate Kumba Jalo ale ka moto la Tomogorokaw fɛ o waati kelen o filɛ ni madame Konate Afu Konate ka moto bala ni waati na Tomogorokaw fɛ o waati kelen an kanbagaw o b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la anw fɛ yan Zegwa ntolaci min tun bɛ sen na ni a den finaliw tanna kunna sina ni kunungo minnu taara final la o dɔnna FC Barcelone min bɛ Zegwa yan ani AS Commune de Zegwa olu taara final la Assimi Goïta Mali vice-président a tun bɛ Rabat tile fila in na a taara ɲɛ da misiriba min bɛ yen n'a bɛ tuma ko la mosquée du Wara Hassan II maa min Sulaiman ba 25 bɔɲɔgɔnko kan ka seli kɛ misiri min kɔnɔ a taara ɲɛ da o kan ka sɔrɔ ka sira ɲini ka na Mokhtar Wan ale tun bɛ Kayi a ye hakilina caman yira kɛ Kayikaw la ka tila ka baara caman boloda Kayikaw fɛ ka sɔrɔ ka sira ɲini ka na Kɔrɔbarikaw fɛ campagne a tile sabanan kun ye kunungo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ muso jɔyɔrɔ ye min ye 100 sarada la ko 30 yala dafara walima kalime cogo min na maa ko tɛ k'a la i k'a dɔn opposition ya kɛra Balawu Dan ye Tchad min ni o kɛlen bɛ k'i kɔ a da Idriss Déby Itno o kɔ a la Yaya Dillo ko o y'a soma caman bɔnna na tile fila in na ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ bi denmisɛnninw o sera Komanajala ma walasa a bɛ se ka kubu da cogo min na o y'a sɔrɔ salongo Général Musa Jawara ale ni Komanajala ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kubu da salon a deuxième édition n'o y'a ta ko filanan ye o fana o demi-finaliw de taara Kunasini ani kunungo Kunasini FC Barcelone min bɛ an fɛ yan Zegwa ale ye wasa don centre Seguba Keita la Kunasini o tiro bit la se o kɛra FC Barcelone o ta ye a demi-finale filanan o fana kɛra kunungo o kɛra maa minnu ɲɔgɔn cɛ o kɛra AS Communal de Zegwa ale ni Club Moriba Jala olu ka da ɲɔgɔn na AS Communal de Zegwa o ye centre Moriba Jala ci kunu tiro bit la o b'a yira k'a fɔ fɛn min n'o ye FC Barcelone Zegwa ale ni AS Commune de Zegwa olu bɛna taa final la ni Ala sɔnna ma ni o don o bolodara minnu qualifiera final la o de ye nin équipe fila ye FC Barcelone de Zegwa ale ni AS Commune de Zegwa ko dɔgɔtɔrɔ dɔw Kati mara la olu bɛna taa grève la grève min ni o bɛna tile 10 bɔɲɔgɔnko k'a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu jɔnnen bɛ u ɲɛyɔrɔ sara la fɛn o fɛn kun bolodalen bɛ Katikaw fɛ n'o tun kan ka di Katikaw ma kɛnɛya nasiraw la ko a se ma se ka bɔ a sira fɛ o siratigɛ la o kɔni y'a jateminɛ ko fɛɛrɛ min bɛ nin ko in na o y'a ye k'a fɔ olu k'i jija ka taa grève la n'u ye ka laɲini kɛ ni laɲini ma se ka sabati a bɛ se ka mɛn kan min na o de y'a ye k'a fɔ k'an ka taa grève la o taali grève la o de fɛɛrɛ tigɛlen bɛ nin waati in na wa ko bɛna tile 10 bɔɲɔgɔnko k'a la ni fɔ ka bɛn ma se ka k'a yan'o cɛ o ko bɛna ko kura ka waati wɛrɛ boloda o taa o grève la ko siɲɛ in na kɔnɔ o bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na fo ka taa se tile 10 bɔɲɔgɔnko ma kɛrɛfɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ Hɛrɛmakɔnɔ sɛbɛkɔrɔ kalayara sura Hɛrɛmakɔnɔ min filɛ nin ye ka tɛngun Sikaso frontière pandon in fɛ ka don Burkina Faso binganikɛlaw o mankan mɛnna yen sura nɛgɛ kaɲa 3 waati an b'a ladɔnniya k'a fɔ jihadikɛlaw o tɛmɛna hali n'a sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ jihadikɛlaw don a kunnafoni kɔni dɔ y'a jira kɛrɛfɛ kunnafoni minnu tɛ lakikaw ye fɔlɔ k'a fɔ ko mugutikan bɔra yen sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 3 waati 3h du matin fo ka taa se 5h du matin ma o sera yɔrɔ minnu ma a fɔra fɔ cogo min na fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ o sera douane na o sera polisiw la sɔgɔmada in na ko maa kelen kɔni yera min kɔni tanyanen don yali chauffeur do sawa walima apprenti do
o kɔni dɔnnen tɛ an bɛ waati min na komi sisan ninnu ye kunnafoni min ni a bɛna sɛgɛsɛgɛ waati n'a nataw la ka a lase aw ma Tamaki kɔni tɛ min na Hɛrɛma kɔnɔ yan fan fɛ sɔrɔ Hɛrɛma kɔnɔ du kɔnɔna a kalayara sɔrɔ kosɛbɛ nɛgɛ kaɲa 3 waati ka na sɔgɔmada in na la. Asimi Goita Mali vice président an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale tun bɛ taama la Araba Marɔkaw fɛ yen nɔ o fɛn min n'o Wura Hasani 2 o kun ye Asimi Goita wele ka taa hakilina camanw jira a la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ hakilina jiraw o de kɛra sababu ye ni Asimi Goita ale kun ye pankuru ta ka i kun da Hɛrɛma kɔnɔ kan hakɛto ɲini ka kun da Marɔk kan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ tuma min na ni taamaw bɛna se a dan na Asimi Goita a taara ɲɛ da misiriba dɔ kan o misiriba o Wura Hasani 2 o ye misiri min jɔ ko misiri kɔfɛlen n'a ɲɔgɔnna misiri ka dɔgɔ an fɛ yan farafinna an b'a ladɔnniya k'a fɔ Wura Mamɛd 6 a ye Asimi Goita bisimila o yɔrɔ kɔfɛlen in na a bɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi Asimi Goita tun bɛ Marɔkaw fɛ yen a ye i ɲɛ da yɔrɔ camanw kan seko ni dɔnko yɔrɔ minnu bɛ yen ani yɔrɔ minnu dalen don Mali la walima Mali ka dugukolo minnu bɛ yen teriya sira minnu tun bɛ fɔlɔ o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o da sira nin bɛɛ lajɛlen ma nin taali ni sen fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Asimi Goita colonel Asimi Goita tuma min na n'a bɛna a taara ɲɛ da misiriba in kan misiri min kɔnɔna na ni adamaden maa 25 o bɛ se ka seli a kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Asimi Goita a taara ka t'i ɲɛ da olu kan kununko wulafɛ da yan fan a ye pankuru ta ka jigin an fɛ yan Bamakɔ maa min y'a bisimila senu pankuruji kɛnɛ kan o kɛra fɛn min n'o ye an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma ale ye Asimi Goita bisimila kununko senu pankuruji kɛnɛ o kan Kayikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kayi fana pankuruji kɛnɛ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ sojɔkow ma o taara ɲɛ da Kayi ka pankuruji kɔnɔ aéroport kan kunu o aéroport kofɔlen a nana ye k'a fɔ min ɲɔgɔn bɛ Bamakɔ ko ɲɔgɔn na 1 pe o bɛ Kayi maaw taara ka taa so jɔ Kayi avion di kɛnɛ kan o kɛra sababu ye an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn min n'o ye dugukolo ko ma ni sojɔ ko ma Jɔnko Jara ale taara ɲɛ d'a kan wa tuma min na a bɔra yen kunnafonilaw gɛrɛla a la a y'a jira k'a fɔ ko Mali tagalan kɛra nin ko in ye nka ko minnu ka so b'a la u nana f'u ɲɛna de u ka yɔrɔ ninnu labila ka da kan yɔrɔ fɛn fɛn n'a labilala avion di kɛnɛ ko kama adamaden wɛrɛ man ka taa so jɔ o la n'i ye so jɔ o la e na da la k'a fɔ e sigilen bɛ sigi min na don n'a nataw la i ka ɲi ka wuli Muktar Rawal n'ale ye premier ministre ye Mali la ale bɛ nin taama in na minisiri ni ale tun taara ɲɔgɔn fɛ o da sera fɛn caman ma Muktar Rawal y'a jira k'a fɔ ko sanuko walima dugukolo ko o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye Kɛɲɛba mara yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Kɛɲɛba dugukolo a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna bi n'i taara dugukolo yɔrɔ yɔrɔ kungo kɔnɔna fɛn fɛn na walima n'i taara bajida fɛn fɛn na i bɛ taa sɔrɔ ko a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen don k'a kɛ sanubɔ dingɛw ye o y'a sɔrɔ ko a kɛcogo tɛ nin ye o de la Muktar Rawal ale y'a jira k'a fɔ a bɛ cogo min na ta o tɛna to nin cogo in na tan o bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ k'a la ka d'a kan ko n'a tora nin cogo in na a bɛna kɛ tiɲɛni ye don n'a nataw la tiɲɛni min ni pɛrɛ tɛna na sɔrɔ a la a da sera fana Kayi tɛrɛnko ma o jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ Kayi tɛrɛnko lihalaw ma a ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Mahamadu Kulubali la ale ye kuma ta kununko Muktar Rawal ale ɲɛkɔrɔla la a y'a jira Muktar Rawal na k'a fɔ tɛrɛnko ye fɛn ye Mali la ko min nafa ka bon kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ yen ko tɛrɛn nafa ka bon ka tɛmɛ fɛn caman kan bi bi in na Kayi tɛrɛn baarakɛla caman bɛ yen bi o caman tɛ baara la ala ni tɛrɛn yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya kow la o siratigɛ la Muktar Rawal kɔni y'u hakilina kuma ɲuman fɔ u y'u ka danaya fana da Muktar Rawal kan u y'a jira k'a fɔ Muktar Rawal o gouvernement min bɛ yen bi n'o bɛ furancɛ fanga kunna ko a bɛ taabolo min kan a ka ca Ala fɛ n'a tora nin cogo in na ko n'Ala sɔnna ma fɛɛrɛ na sɔrɔ a kow la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Muktar Rawal a fana y'a jira k'a fɔ min ka d'ale ye olu bɛna baara de boloda o baara min ne kan ka bila sen kan dɔw kan ka kɛ olu ɲɛna san'u ka mandat ka ban ko nka o ka d'a la k'a fɔ hakilina ye kelen pewu ye dɔw wɛrɛ tɛ yali Mali bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo jumɛn o tɛ kɛ Malidenw yɛrɛ kɔ Muktar Rawal y'a fɔ cogo min na o siratigɛ la u kɔni y'a tanto k'a jira fana k'a fɔ lakana bɛ cogo min na bi Kayikaw fɛ ko olu kɔni bɛ Ala tɔnɔ la ka d'a kan ko gɛlɛyaba tɛ olu ka lakana nasiraw la kalo ni tile 11 Amadu Aya Sanogo a ka kiritigɛ o y'a bɔ a bolo kɔrɔ a dɔw kɔrɔ ka bila o don kɔfɔlen na
yali anabo sawa walma tana nabo maa kɔni sigilen bɛ ko o lajɛ nin y'a siɲɛ caman ye a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la Amadu Aya Sanogo ko minnu kun kan ka a ka jugement kɛ Bamakɔ o juges olu metera ka taa yɔrɔ wɛrɛw de la o dun ko o ye a dossier ta kokura k'a di juges wɛrɛw ma o juges olu bɛ se ka a lasigi siɲɛ in na kɔni tamaki t'a la walasa ka jugement kɛ lakika kɔni na o bilalen bɛ ka don min kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ kalo min plan kunna o tile 11 ko n'Ala sɔnna ma ko a critique o bɛna kɛ mun de kɛra ni Amadu Aya Sanogo nɔ minɛna ale de ye coup d'état kɛ Amadou Toumani Touré ale la 2012 o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛ min kɛra ko berewuruzi minnu ni olu kɔni fɛla ma kɛ coup d'état ko ye o caman de minɛna ka to o kɔni fa k'o bila dingɛkolon kɔnɔ jago n'o nana walawala ka na ye k'a fɔ maa wɛrɛ si m'o kɛ jatew la ni Amadu Aya Sanogo a n'a ka maaw tɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ jala kelen de bɛ Amadu Aya nɔfɛ o kɛra sababu ye n'u y'a minɛ waati tɛmɛnen la ka don kaso la a b'o kaso bolo kan halisa kiiritigɛ kɔni bilalen bɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo min plan kunna o tile 11 n'Ala sɔnna ko a kiiritigɛ o bɛna kɛ Kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara coronavirus kɛlɛdi nasiraw la furaji min ni o kan ka kɛ pikiri ye adamadenw la walasa ka se ka coronavirus kunbɛn o vaccination kofɔlen boloci kofɔlen o daminɛna o kan ka daminɛ bi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛna daminɛ ni maa minnu ye olu minnu bɛ kɛnɛya ko nasiraw la ani lakanabaw wa ko an bɛ waati min na komi sisan coronavirus a ye maa min minɛ kunu sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ Kɔrɔwari jamana kan maa 123 o de yera k'a fɔ coronavirus b'o la kununko Kɔrɔwari jamana kan bibi in na a bɛ maa min na Côte d'Ivoire jamana kan coronavirus maa 30 maa 754 k'a b'o o de la nin waati in na o de la Kɔrɔwarikaw ka jamana ɲɛma ale ye furaji in ta ko ka taa o boloci kɛ o Kɔrɔwari jamana kan wa ko a boloci kofɔlen maa denmisɛnnin min sigi b'a a ta san 18 ka taa san 49 na ko a vaccination kan ka kɛ olu de la nka ko jagoya tɛ n'a bɛnni yɛrɛ ma o de don o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi kɔni ko o bɛna boloci kofɔlen o bɛna daminɛ Côte d'Ivoire o jamana kan Treichville ɲɔgɔn ye soba min bɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛna kɛ yɔrɔ kofɔlenw de la boloci bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na olu fɛ yen Kɔrɔwari nasiraw la halisa an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka campagne n'o yɛrɛ kofɔ ye o tile 3nan o tun ye kununko ye yali a ko bɛ lihala jumɛn na o bɛ campagne na fan bɛɛ lajɛlen na laɲini kun y'a jira k'a fɔ musow olu kɛ tan 130 o kan k'o jɔyɔrɔ fa yali o kɛra kɛcogo la wa o ye muso min ɲininka Madame Doumbia Fatumata ale y'a jira k'a fɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an fɛ yan farafinna ko k'a fɔ de ko i bɛ muso bila ɲɛfɛ cogo dɔ la ko n'i ye musow ta a ka gɛlɛn muso min b'a fɔ k'a ye n bila ɲɛfɛ k'o man ca hali n'i y'a d'a ma a woloma ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o siratigɛ la ko musow ɲɛma don kabiri u fitinin olu ja man fari ko ninnu ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na politiki ko nasira la k'u ja man fara la o siratigɛ la ko cɛw de bɛ se ka o la faamuya k'u ladon ka lisiw la ko n'o tɛ n'a fɔra ko muso yɛrɛ ka wuli u yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'o ye farafinna yɛrɛ taabolo jɔnjɔn ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ député 255 o de bɛ k'a ɲini Kɔrɔwari assemblée kɔnɔna na wulikajɔ kɔni bɛ yen bi walasa nin kalafili kofɔlen a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na n'a a tɛ kɛ ni mankan ye Ebola an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale kɛlen bɛ ka a mankan bɔ kokura Laginɛkaw fɛ yen wa ko ka boloci a daminɛna kunu dugu min n'u b'a fɔ ma ko Gbeke filɛ nin ye Zerekure mara la ko bana kofɔlen a yera o dugu kofɔlen la kɔsa in na wa boloci a daminɛna nin dugu kofɔlen n'o ye Gbeke ye an bɛ ala ladɔnniya k'a fɔ yali dugukɔnɔmaw Gbekekaw olu sɛbɛ don wa walima olu sɛbɛ tɛ an bɛ ala ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ Gbeke ko maa bɛ nin kulo in bɛɛ la Gbekekaw yɛrɛ kɔni ma ko ba t'a la ka d'a kan hali n'a sɔrɔ a kɛra sababu ye ka maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko bɔnani na ko maaw bɛ k'a bila daga min da la k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ siran bana ɲɛ Gbekekaw ko olu yɛrɛ ma filɛ fɛnba ye o b'u ka sugu jɔ a ka di u ye cogo min na o b'u ka kow kɛ a ka di u ye cogo min na k'a fɔ de ko siga kɛra la yɛrɛ ko Gbekekaw nana siran nin fɛn in ɲɛ ayi ko a ma kɛ ten Tchadkaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Idriss Déby Itno ale ye candidat ye kokura manda 6nan na
o mana wɔɔrɔnan in kuma ka ca siɲɛ in na a ko bɔra kulo na ka kɛ sɛbɛba ye Yaya Dilo ale tun bɛ fɛ k'i bolo mana bɔ fanga nɔfɛ o papiye minnu n'o sɛbɛnna n'o ye candidature ye a nana ye k'a fɔ Yaya Dilo de ye candidature sɛbɛn ka taa a bila kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw ka bolo kan kabini a sera yen a kɛra balawu dan ye kununko sɔgɔmada joona lakanabaaw taara ka taa Yaya Dilo ka du kɔlɔsi k'a kooli bɔda tɛ yen nayɔrɔ tɛ yen ka mugu da don sa mugu nin kɛra sababu ye ka Yaya Dilo a bamuso kɔrɔnin k'o bona ani a den don a fɔra fɔ cogo min na dɔw yɛrɛ ko a yɛrɛ furumuso k'o fana tora la a yɛrɛ kɔni koronen bɛ yɔrɔ la bi yɔrɔ min ni a tɛ la sɔrɔ nka k'a fɔ de ko bɔda b'a la tan ko bɔda ta a Yaya Dilo kofɔlen in na bi a ye tulo bɔ fan bɛɛ lajɛlen na o diɲɛ seligana tɔn ka baara ɲɛsin bɛ adamadenw ka kɔlɔsili ma Amnesty International olu taara ka t'i ɲɛ d'a kan u kɔni m'a ye nka ko o taara sɔrɔ maa kɔni place o dalen bɛ Yaya Dilo ale ka du kɔnɔna na wa ko a bamuso kɔni tamaki t'o la ale fɔlɔ de bɔnɛna a nin na kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ waati la a to bɛ n ka Sala Mamadu